Djibril Dramé i ni tile i bɛ jɛ ka fɔ sanfɛ. A n'a baarakɛla n'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Djibril Dramé sini biennale bɛ daminɛ sini. Labɛn a kɛlen bɛ ka labɛnw kɛ cogo di? Bon i y'a fɔ cogo min na effectivement biennale bɛ daminɛ mais sini tɛ a bɛ daminɛ sinikɛnɛ juma. Sinikɛnɛ d'accord. Awɔ ni Ala sɔnn'a ma donc a bɛ daminɛ juma ka taa kuncɛ nin kalo tile 16. Bon labɛn an b'a kɛ a bɛ waati jan bɔ. An bɛ don min na ko bi an hakili la an ye caman kɛ. Donc délégation mun commencera ka na olu kɔnɔn don bi ani sini. Olu taga yɔrɔ o ye Mɛnɛkura ɔkɔliso Mamadu Jara numéro 2 dɔw bɛ loger ani IPEC Jean Richard filɛ Liberté kɛrɛfɛ dɔw bɛ loger ani groupe scolaire de Dar Salam dɔw bɛ loger ani ɔkɔli min bɛ Tomɔrɔbu Madu Kante kɔfɛ dɔw bɛ loger ani commandant Modibo Sidibe ka du kɔfɛ ɔkɔliso dɔ bɛ yen ko Amadu Li dɔw bɛ loger. Wa kɔnɔna na fana a b'a kalama Mali la farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ Mali la a bɛ taa fo 54 na. C'est-à-dire fédération 54 de tun bɛ yen mais ni édition na an tɛna se ka fédération bɛɛ ta an y'a dan fédération 5 ma fɔlɔ donc taalen ɲɛfɛ an bɛ tɔw fana don a la. 5 fana o ye i n'a fɔ ballontan cɛmanw ta ani basket cɛman ni musoman ta ani athlétisme cɛman ni musoman ta ani jeu d'échecs ani lutte traditionnelle komi o y'an ka kiriwari fɛn dɔ ye. Lutte traditionnelle. Awɔ olu 5 de talen don ni biennale kɔnɔna la. Bon a biennale la mɔgɔ minnu bɛ bɔ région kɔnɔ ka na o région o bɛ bɛn mɔgɔ 90 ni mɔgɔ 2 ma. Région. N'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan région 19 fo ka taa se Bamakɔ fana ma. A bɛ bɛn mɔgɔ 1000 ani 840 ani 40 ma. O bɛ balo cɛla ni jamana cɛ o bɛ balo ma nɔgɔn. Voilà olu bɛɛ bɛna Bamakɔ. Donc ka na ni ɲɛnajɛ kɛ bon biennale ye fɛn ye fɛn don a tun bɛ kɛ ka tɛmɛ waati dɔw la a kɛra ka tɛmɛ ani artistique kɛra ɲɔgɔn fɛ waati dɔw la u bɔra ɲɔgɔn na i n'a fɔ an filɛ k'a kɛ cogo min na sisan mun y'a to an seginna ma Mali faamaw ani Mali ɲɛmɔgɔw olu nana hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ ko denmisɛnninw bi parce que jamanakuntigi yɛrɛ ko ten ko n'ale ka baara tiɲɛna ko denmisɛnnin bɛɛ de ka baara tiɲɛna ale bɛ yan denmisɛnnin de kama ale yɛrɛ ye denmisɛnnin ye aw y'a jateminɛ k'a lajɛ a ye baara caman kɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fan fɛ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ caman jɔra ka caman rénové n'a jɔra ka tila k'u rénové ka kuraw jɔ a ka kan fɛn dɔ ka sigi sen kan min b'a to denmisɛnninw fana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna donc ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin fɛn kɔnɔna la pour que Kayika bɛ se ka Gawo ka dɔn Gawo ka bɛ se ka Tumutu ka dɔn Tumutu ka bɛ se ka Bamakɔ ka dɔn Bamakɔ ka bɛ se ka Banɲagara ka dɔn ka se k'u tin don ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn dɔn donc o hakilina de nana to k'u ka segin biennale ma k'u ka biennale kɛ pour que mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan bon ɲinan ta in an b'a fɛ k'a kɛ ɲɛnajɛba de ɲɛnajɛ min Bamakɔ ka bɛɛ ka wuli k'i jɔ a ko kɔnɔna la parce que sport yɛrɛ kɔfɛ activité wɛrɛw fana nana ka fara i n'a fɔ reboisement i n'a fɔ conférence bɛ k'a kɔnɔ i n'a fɔ an kɛmɛ ka village biennale fana dilan kelen bɛ kɛ Mamadu Konate ballontan kɛnɛba kan i n'a fɔ Mamadu Konate esplanade parking bɛ yɔrɔ min na kelen fana bɛ kɛ maison de la presse da la donc sufɛ ɲɛnajɛw bɛ kɛ yen concert bɛ kɛ yen ka tila ka humoriste ninnu kɛ o kɛnɛ kan don o don sufɛ donc ninnu ye fɛn caman ye a kumabaw ye minnu labɛnnen don an bolo k'a k'a kan an bɛ don min na ko bi n y'a fɔ a ye cogo min délégation ye nali daminɛ ni Ala sɔnna a dayɛlɛ bɛ kɛ palais des sports la Amidalayi o bɛ kɛ en direct télévision la en direct radio la ani ORTM2 fana kan. A bɛ kɛ heure jumɛn? A dayɛlɛ heure jumɛn? A bɛ dayɛlɛ 15 heures. 15 heures sport la. Mise en place bɛ ban ka bɛn 15h30 ma. Activité bɛ daminɛ 16h pile. Bon o fana activité kɔnɔna la fɛn caman b'a kɔnɔ artistes wele minnu bɛna biennale dɔnkili da. Bon chorégraphe fana welelen don minnu bɛna chorégraphie kɛ ni discipline 54 ye. Bon délégation fana bɛ défilé fo ka taa se jatigiya min n'an y'o fana don a la c'est à dire arrondissement Mali bɛ ka yɛlɛma don commune na k'a kɛ arrondissement ye. O sous-préfet bɛɛ welelen don minnu bɛna jɔ ni délégation ye jatigiya kɔnɔna la ka se k'u ta ka u accompagner ka u dɛmɛ ka ko minnu kan ka kɛ yan fana o ko la. Jamanakuntigi yɛrɛ ma to kɔ. Ale fana ye ŋaniya sigi ko ka balo fana dɔ di délégation bɛɛ ma u boloma dɛmɛ ka ko ye ani misi kelen k'o di délégation bɛɛ fana ma donc vraiment an b'a fɛ ka kɛ fêtiba ye Bamakɔ bɛɛ ka bɔ ka n'i sen don a la pour que a ka kɛ hakilina a ka to mɔgɔw kunna san o san 2 o san 2 an ka biennale kɛ bon hakilina wɛrɛ fana bɛ yen a b'a kalama ko bi jamana in n'i y'a ta k'a lajɛ maa murutilen don ma parce que wali mɔgɔ kɛmɛ ka dimi don an na fan caman
n'i y'a o bɛɛ bɛ sira sɔrɔ parce que mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn dɔn ni mɔgɔw nana ka don denmisɛnninw nana don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn sisan a ka ca Ala fɛ dunan bɛɛ bɛ taa don cɛla u ka yɔrɔ k'i bɛ tiɲɛni kɛ i tɛna se ka tiɲɛni kɛ bilen donc o bɛɛ y'a nafa dɔ ye donc vraiment an kɔni kan ka labɛn ninnu de boloda hakili la ni Ala m'an kɔ la fɔ fana an y'a ɲini cogo min na Ala b'a kɛ ten ni Ala sɔnna. D'accord donc welekan laban min b'i bolo ani kumakan laban minnu b'i bolo. Donc welekan laban min bɛ n bolo o ye ka lase Bamakɔka bɛɛ lajɛlen ma ani nin région fɛn fɛn n'u ka lasigidenw u bɛ Bamakɔ yan parce que Bamakɔ ye faaba de Bamakɔ ye bɛɛ de ta ye nin région bɛɛ ka mɔgɔw bi yan u ka communauté bi yan an b'a ɲini région bɛɛ ka communauté mɔgɔ minnu bi yan bɛɛ ka na a ɲɛnajɛw la ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ ye fufu de dɔrɔmɛ tɛ sara la ni minnu bɛ se ka taa farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la kɛnɛ b'u ka bila la ni minnu bɛ se ka taa u ka concert-kɛlaw fana yɔrɔ 2 bɛ yen o fana b'u ka bila la bon farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ kɛnɛ min kan o ye Mamadu Konate ani Wɛzɛ ani 26 mars ani 26 mars awɔ 26 mars athlétisme de bɛ kɛ yen ani lutte bon ballon ni basket olu bɛ kɛ Wɛzɛ ani Mamadu Konate ani palais des sports donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija nin tile 10 kɔnɔ ka taa nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ninnu don a la pour que ka tugu jukɔrɔma don kɛrɛnkɛrɛnnen na minnu bɛ yan n'u ka région ka lasigidenw n'u ka communauté ye yan nɔ olu fana ka wuli ka fara préfecture kan pour que ka se ka jatigiya kɛ ka dɛmɛ don u ka région ma. D'accord. O ɲana merci bien. Merci beaucoup n b'aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. O diyara n ye. Ani cɛ ka cɛsiri la. Merci coach. Merci. Merci. Ne ye Djibril Dramé ye ale fana sɔn l'entraîneur adjoint fana ye donc ale de ye biennale ni sport a ko ɲɛmɔgɔ b'ale de bolo. Awɔ. Ni bɔra yen fana n'o ye super coupe Assimi Goïta. Awɔ. A ka di. Ala ka ban cogo. Bura i ka cɛ Djibril Dramé ministre y'anw ta page yan nɔ mais e y'a ɲɛfɔ an ye ka ban. Ko Djibril de bɛ kɛ adjoint ne ko ayi n ko ministre ko k'a b'ale ka conseiller la k'a bɛ hali sisan. Voilà bura ninnu ye binnale ale kunnafoni ye an bɛ se k'a fɔ a balontanw bɛ yan nɔ n'Ala sɔnna ma komi wagati bɛ ka taa vendredi don an bɛna an da don a la ouverture fana na an bɛ ye kɛnɛ an bɛ Umaru Keyita fo Bura ale min ye ministère ka chargé de communication ye an ka foli b'a ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ Bura n'an bɔra yen sisan an bɛna ne fan fɛ Bura b'a ye k'a fɔ Ligue des champions ka taa se coupe CAF ma an ka équipe bɛ ka anniversaire dɔ sini midi wagati midi pile yan heure la tournage bɛ kɛ Bura a bɛ kɛ Egypte ka Kɛrikaw fɛ Egypte donc Stade Malien joli b'a se Hiral de Bamako FC Jara donc u bɛna dɔw ni vainqueur minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bura donc k'a fɔ ko tour premier mɔgɔ b'a la ka kuma fɔ an ka équipe t'o tan an ka équipe b'o tan Bura n'Ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ Ala k'aw bɛɛ. CAF mɔgɔw bɛ jigin hôtel min na. Hôtel Marriott. Egypte. A bɛ kɛ nin ye. Hôtel belebeleba de don. A salle de conférence a bɛ k'o de kɔnɔ. N donna salle de conférence kɔnɔ n tora CAF ka conférence kɛnɛ kan. Awɔ. Fɛn n'u y'a fɔ anglais la. Fɛn dɔ b'an kɔrɔ an b'o don an tulo kɔnɔ. A bitɔn digi a b'a transformer comment transformer. Siga t'a la. Français la a b'a mɛn français la. A b'a fɔ anglais de la. Mais n'i ka bitɔn digi a b'a yɛlɛma. A b'a yɛlɛma français la. N tora salle in kɔnɔ. Hôtel Marriott mais n tɛ ɲinɛ dɛ.